tigɛ a nɔ na ɲuman sira fɛ an ye o min fɔ ka jɛya k'a fɔ ko o de ye kuntilenna ye kuntilenna min n'an bɛ baara kɛ o kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siratigɛw la. Comme une doctrine dans les relations internationales. Ka o kɛ baarakɛ bolo ye an ni diɲɛ selekena ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la. Maintenant, vous avez des responsables. O yɔrɔ la ɲɛmɔgɔw bɛ yen. Comme Senghor. I n'a fɔ Senghor. Comme Dia qui disent ils sont des mécanismes positifs. Ani ja olu minnu bɛ a fɔ ko olu bɛ tagabolo la tagabolo min ni u bɛ a jira k'a fɔ ko i tɛ i sen don waliko la ka o jara tigɛ na sira fɛ. Le neutralisme positif pour lequel nous avons opté et que nous avons clairement défini comme une doctrine de diplomatie. K'a fɔ de ko politiki ko na sira fɛ an tɛ an sen don mɔgɔ ka ko la k'o jara tigɛ a nɔ na ɲuman sira fɛ an ye o min fɔ ka jɛya k'a fɔ ko o de ye kuntilenna ye kuntilenna min n'an bɛ baara kɛ o kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siratigɛw la. Comme une doctrine dans les relations internationales. Ka o kɛ baarakɛ bolo ye an ni diɲɛ selekena ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la. Maintenant, vous avez des responsables. O yɔrɔ la ɲɛmɔgɔw bɛ yen. Comme Senghor. I n'a fɔ Senghor. Comme Dia qui disent ils sont des mécanismes positifs. Ani ja olu minnu bɛ a fɔ ko olu bɛ tagabolo la tagabolo min ni u bɛ a jira k'a fɔ ko i tɛ i sen don waliko la ka o jara tigɛ sira wɛrɛw fɛ. Et tout récemment je lisais dans la presse. Ani wagati laban in na n ye a kalan kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ. Que Senghor et Dia veulent mettre en place un commerce d'État. Ko Senghor ani ja k'olu b'a fɛ ka jago sira dɔ sigi sen kan min sinsinnen don jamana kan. Pour les exportations et pour les importations. Ka a ɲɛsin jagokɛminɛn minnu n'olu bɛ dɔɔni ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ ani minnu bɛ dɔɔni ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana kɔ kan. Alors, voyez-vous, la présidence centrale du Soudan de la République du Mali, c'est donc... O la aw ɲɛ bɛ a la jɔsen min bɛ Sudan jamana bolo cɛmancɛ yan fanfɛ bolo fɛ ani Mali jamana o ko ta fanfɛ. Que les idées dynamiques partant du Mali... Ko hakilina barikama ɲɛnama fɛn fɛn ni o bɛ bɔ Mali jamana kan. Se diffusent dans toutes les directions et influencent malgré l'appareil d'oppression des dirigeants. Ko o bɛ cari ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa a bɛ taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko papali minɛn dɔw bɛ yen ko olu bɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bolo. Les masses populaires de ces régions, la France le sait, qu'il faut qu'elle compose par tous les moyens. Il faut donc qu'elle compose avec nous. Wa Faransi fana a bɛ ka fɛɛrɛw ani dabaliw bɛɛ lajɛlen de fana sigi sen kan a yɛrɛ b'o kalama. Wajibi dɔ don fana fo a ka a bolo di an ma. Parce que un Mali ayant rompu totalement avec la France. Ka d'a kan Mali min ni o ye i sen bɔ pepepewu Faransi sen na. Et en raison de sa position centrale. Ani ka sababu kɛ Mali jamana a bɛ cɛmancɛ yan fanfɛ bolo fɛ. Influencera inévitablement ses voisins. A bɛna nɔ kɔni to a sigiɲɔgɔn jamanaw kɔnɔna na siga tɛ o la a bɛna a sigiɲɔgɔn jamanaw sama ka olu la n'a a yɛrɛ ka sira kan. Et ce serait à bref ou longue échéance la liquidation de toute influence française en Afrique de l'Ouest. Wa o bɛna kɛ sababu ye wagati jan walima wagati surunin kɔnɔna na Faransi ale ka sira fɛn fɛn bɛ farafinna tilebiyan fanfɛ bolo fɛ papaliw ani bagabagaliw siraw ni jɔnya siraw o bɛɛ lajɛlen bɛna si la tunu. Elle entend le danger et c'est pourquoi malgré l'inconfort de sa position actuelle, eh bien elle continue à se maintenir dans cette position. Wa Faransi bɛ o kalama hali k'a sɔrɔ ko jamana dɔw bɛ yen bi ko cogo tɛ olu bolo nka a bɛ taa ɲɛ hali bi ka to o bolo kelen kan. Ceci nous aide. Vous savez qu'à l'heure actuelle, les grandes puissances groupées en deux blocs, certes, chacune. A b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛ bolo min kan bi a tilalen don ni bolo belebele fila ye wa bolo belebele fila ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelenna bɛ ka a ɲini bi. À soi, à soustraire tout au moins le tiers-monde à l'influence de l'autre. U bɛɛ bɛ a ɲinina ka dɛsɛbagatɔ jamanaw sama ka u gɛrɛ dɔ la dɔ fana bɛ a ɲinina k'u sama ka gɛrɛ a yɛrɛ la. Les pays de l'Ouest pensent que nous sommes en train de glisser vers le bloc de l'Est. Tubabula tilebiyan fanfɛ jamanaw bɛ ka a miiri ko an bɛ ka sɛnsɛn ko ka taa kɔrɔyan fanfɛ jamana mɔgɔw olu fanfɛ tubabula. Et c'est tout pour nous soustraire à cette influence. Wa olu fana bɛ u seko bɛɛ kɛ walasa an ka se ka bɔ o mɔgɔw ka bolo kan. Les blocs de l'Est. Mɔgɔ minnu fana ni olu ye kɔrɔyan fanfɛ mɔgɔw ye.
fait tout pour nous soustraire à l'influence de l'Ouest afin que nous soyons des alliés. Olu fana bɛ a ɲinina ka an sama ka bɔ fandɔ mɔgɔ ninnu fana bolo walasa an ni olu ka kɛ jɛɲɔgɔnw ye. Dans la lutte des peuples contre l'impérialisme, contre le capitalisme. Jamana kɔnɔdenw ka kɛlɛ la ka manakunya n'o ye capitalisme ye k'o kɛlɛ ani wurunɛya ka o kɛlɛ n'o ye impérialisme ye. Porterait gravement atteinte. O bɛna kɛ sababu ye ka dankariliba de kɛ. À l'influence des puissances occidentales en Afrique de l'Ouest. O bɛna dankariliba de kɛ farajɛla tilebiyan fanfɛ bolo mɔgɔw olu ka setigiya la farafina tilebiyan fanfɛ bolo fɛ. De sorte que cogo min. Elle travaille une rupture totale et complète avec la République du Mali. O de kama u bɛ baara la ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ka o baaraw ka olu kɛ ni Mali jamana ye. Comme je vous le disais, I n'a fɔ n tun bɛ k'a fɔ aw ye cogo min na. elle-même, vous voyez que tout cela est lié à l'accroissement rapide de notre production. Aw y'a ye k'a fɔ nin fɛn bɛɛ lajɛlen dulonnen bɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ an ka sɔrɔ o bɛ ka yiriwa ka taa ɲɛfɛ cogo min na o de don. Sans la Soviet, nous n'aurions pas pu respecter les accords. Ni Somiasi tun tɛ bɛnkan minnu ni olu kofɔra an tun tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ o la. Ni honorer nos engagements. Wa ni Somiasi fana tun tɛ layidu minnu ni an y'o ta an tun tɛna se ka olu dafa. Sans la Soviet, ni Somiasi tun tɛ. Il n'y a pas d'économie socialiste planifiée. C'est le retour à l'hégémonie des maisons de commerce. Sɔrɔ bolo tɛ yen sɔrɔ bolo min k'a fɔ ko o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ ni a bolo dalen don. Ni Somiasi tun tɛ an tun bɛ segin dunanw olu ka jagokɛso kɔrɔ minnu tun bɛ an fɛ yan an tun bɛ segin olu ka fanga kɔnɔna na ani u ka tagabolow kɔnɔ. Bref, la dépendance économique vis-à-vis de la seule France. Wa an tun bɛ nɔrɔ fɛnɛ sɔrɔ ko nasira fɛ setigi jamanaw la. Ce serait l'indépendance politique nominale. Nka kun bɛna kɛ de i n'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo politikiko la tɔgɔ dɔrɔn ta fan fɛ. Ce n'est pas de l'Union soudanaise RDA, de ses militants comme de ses dirigeants. O tɛ fɛn ye fɛn min ni o bɛ fɔ Union soudanaise RDA ma wa a tɛ fɔ a tɔndenw ma wa o ye ɲɛmɔgɔw olu ma. Il faut attendre une telle trahison des intérêts de notre courageux peuple. K'a fɔ de ko i b'i sigi ko k'o n'o ɲɔgɔnna janfa wale makɔnɔ ka bɔ ɲɛmɔgɔw olu yɔrɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o tɛ Union soudanaise RDA ye.